cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ. Trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ. Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la. Ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye mai kalo tile 7 san 2026 fala ni seliba tɔ cɛra tile 20 ye han ni mai kalo in tile 26 tɛ a tile 27 don an t'a kɛ tile 27 ye an k'a kɛ tile 27 ye parce que sigata t'ale la
An ka hijitala ba naani min kun bɛ no olu kun dulonnen don a fala ye Egyptiens ko a segira kɔ han u nana ka na min ye o maaw olu tali baaraw kɛ maa caman y'an wele nin dɔgɔkun in na i yɛrɛ welela fana k'u bloquelen don u tɛ ka se ka siraw sɔrɔ bi fana k'a daminɛ fajirima gɛn na fo ka na se sisan ma wolomasiri tabaw fana jiginna sira caman ka fala ye Bamanjɔle ka bɔ ka duuru don fiɲɛ na ka taa n'u yɛrɛ ye kuma tɛ kangawakaw fɛ yen ani ni kita sira baara bɛ ka kɛ olu kɔni kan kabini surɔ ni Ala sɔnna a ma an n'an da don o kibaruyaw la bi sɔgɔmada in na sabula maa caman ye degun sɔrɔ sira ninnu kan u ka minɛnw cɛn n'u bolo u yɛrɛ dɔw bɛ yen an n'olu ka kow lakali yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ lakanako ta na sira la DIRPA ale y'a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ commandant Jibirila Mayiga ale kɛra kumatigi ye zen baara minnu bɛ sen na an na tila ka o kumabaw lamɛn ka taa sibila ni bonyamasegi ale ni ka waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ni jamanadenw ma ka kɛ ni Sajo Kamara ka soma yɛlɛmali ye fala ye Segu Sikaso ani Moti olu bɛɛ lajɛlen selili kɛ ani dugawu don kɛ an na olu ko dira aw la bi a bɛ se k'a faamuya cogo min mun bilalen don ko ka sojɔ ko kɔlɔsi an ka jamana kɔnɔ fala ye ko kɛmɛ sara la ko 99 a joli ko o de sojɔ sɛbɛn yamaruya sɛbɛn t'o de bolo Bamakɔ kɔnɔ yɔrɔ ka ca sa dɛ o tuma maa kelen-kelennin minnu bɛ taa sojɔ sɛbɛn ta olu ka so ti firi anw de taw bi firisa kɛ aya u kɔni ko sisan k'u ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan u ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna a ko la la peut-être ko tɛ ten su in na an na kibaruya dɔ sɔrɔ o ka ko la ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna n'o tɛ a ko gɛlɛyara o kɔrɔ ye sa dugukolo ye n filɛ n taara n y'a jɔ conseil des ministres fala ye sous-préfet caman jɔyɔrɔ dira olu ma min ye wolomasiri tabaw ka dagatigi kura maa min bilara baro kɛlɛtigi nɔ na o ye Élisée Jean Daw ye min y'an ka kɛ ale yɛrɛ fana ko in dɔn b'a kɔrɔ don sabula baro kun ka da an kan don kankɔrɔ sigi tun don baara minnu bɛ kɛ kɛnɛkanaw la olu ɲɛmayaw tun b'ale bolo nin waati in na sa ale de sugandira kunu wa dɔ farala a ka jala fana kan fala ye awɔ a bɔra brigade la ka kɛ division ye koyi lolo bɔra 2 la ka kɛ 3 ye corps d'armée olu de ta ye lolo 4 ye général d'armée ta ye lolo 5 ye a da o ye n'i tɛmɛn'o kan dɔrɔn i bɛ kɛ cɛ dɔ bɔra an ka denkɛ ɲɔgɔnna ye i disi bɛ fa lolo la de a dan tɛ dɔw la yɛrɛ o y'i kɛlen maréchal ye an ka armée ma o ɲɔgɔnna sɔrɔ fɔlɔ an kɔni ye général d'armée sɔrɔ k'a daminɛ Musa la ka na se Asimi ma n'Ala sɔnna a ma sɔgɔmada in na an n'an da don o kibaruyaw la sɔɔni sisan k'a bɛɛ lajɛlen walawala bɛɛ lajɛlen k'i to i sigiyɔrɔ la ka se ka faamuyali sɔrɔ Jani ale ka baara ye o ye. Dugubila ka fisa laadawuli ye bi sɔgɔmada in na an bɛ taa Georgiakaw fɛ États-Unis Atlanta min ye Mamadu Balo ye maliyɛn minnu bɛ yen olu jabala n'u ka ɲɛmaa ye ale ye fala ye waleya degun min ye an ka jamana sɔrɔ n'o ye degunba in ye ale y'a yira sa k'a fɔ k'u tun bɛ labɛn na o fana tun b'a fɛ ka bɔ k'u ka dusumakasa yira min ye ka taasibila kɛ nka min ye Georgia kɔnɔna na Atlanta babu minnu papiye minnu kan ka ɲini u ma tila olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔli la nka sɔgɔmada in na Mamadu Balo ka bɔ fo Atlanta Georgia an y'a sɔrɔ a hakilina la ka kɛ ni waleya min an ka jamana sɔrɔ ani bilasiralikan min b'a fɛ an ka jɛ k'a lamɛn. Salamu alaikum Kasim i Traoré kari baasi tɛ yen vraiment n ko n bɛ bɔ kɛ n hakililata fɔ événement minnu kɛra an ka jamana na bon anw yɛrɛ minnu bɛ Atlanta Georgia an kun y'an ŋani an bɛ fɛ ka taa an ka capital hall la ka taa marché dɔ kɛ k'an ka dusumakanya jira Américains na mais ala ko k'i an ma se ka fɛn sɔrɔ fɔlɔ an ma yamaruya sɔrɔ fɔlɔ kow ma nɔgɔn sisan an ma yamaruya sɔrɔ fɔlɔ
mais a quand même an bɛ se ka bɔ ka hakililata fɔ événement ninnu kɛ fɛnw na d'abord an bɛ dugawu kɛ an ka mɔgɔ minnu tora a la vraiment ala ka hinɛ u la ala ka yafa k'u ma surtout an ka ministre de la défense n'o ye Sadio Kamara ye vraiment a tora faso ko mun na ala k'a sara ye alijinɛ na a sara ka denni minnu to a kɔ ala k'u balo hakilila ɲuman mun fana tun b'a la jamana jɔ la ala k'an tɛmɛ o kan ala k'an tɛmɛ o kan vraiment ne kɔni hakilila ye mun ye o ye renseignement yɔrɔ ye an ma fɛnba dɔ armée kow la mais n b'a dɔn k'a fɔ quand même renseignement ka dɔ fara o kan parce que Kati ye an ka armée ka cœur de armée ka c'est-à-dire fɛn caman bɛ Kati in de la donc yɔrɔ n'a fɔra ko ninnu sera ka don an ka jamana ka Kati yɛrɛ fo ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ o cɛ juguyara dɔɔni vraiment an bi a fɔ autorité mɔgɔw ka fanga bonya renseignement fanga bonya kosɛbɛ n b'a dɔn o bi dɔ la dɛ mɔgɔ ka camanba de fara a kan pour que an bɛ se ala b'an kisi ni ɲɔgɔnna ma ta cogo min na n b'a dɔn janfanjuguw dɔra situation na mais n'olu fana ye caman fanga fara a situation kan n'o ye ka renseignement fanga fara renseignement ko in kan vraiment caman bɛ bɔ a situation na u b'a fɔ cogo min na hali pays développés la États-Unis ni Faransiw la attentat bɛ k'a bɛɛ la o mais n'a kɛra o duguw la o bɛ se ka fɛn caman fana de kɛ pour que a ɲɔgɔnna kana se ka k'u ka duguw la cogo min na o de b'a to a ka suma olu ka duguw la parce que renseignement ko ninnu développélen don kosɛbɛ an bɛ fɛ fana an ka jamana fana kan olu situation ka dɔgɔ surtout n'u yera pour que solution bɛ se ka sɔrɔ a la joona sɔnni u ka don an ka faaba yɛrɛ kɔnɔ ka don an ka comment dirais-je an ka armée yɛrɛ kɛrɛ bɛ yɔrɔ min na n'o ye Kati ye ka taa tiɲɛni kɛ yen donc mun ye jamana wɛrɛ mɔgɔw ka dɛmɛ y'a dɔn u b'a fɔ Afrika kɔrɔ i b'a mɛn kuma bɛɛ même Kidali la Afrika kɔrɔ de nana an dɛmɛ olu y'a kɛ tan an bɛ dugawu kɛ fana o fana ka an ka mɔgɔw former parce que Chinois ka fɛn don ndale don sɔnni i ka jɛgɛ minɛ ka di mɔgɔ ma kuma bɛɛ i k'a yɛrɛ dege jɛgɛ minɛ na bien vrai que olu bɛna an dɛmɛ an ka mɔgɔw fana ka former u bɛna an dɛmɛ mun na an ka mɔgɔw fana ka former u la kosɛbɛ pour que an yɛrɛ bɛ se k'olu ta an yɛrɛ o baaraw k'an yɛrɛ cogo min na an yɛrɛ bɛ se k'o baaraw k'an yɛrɛ cogo min na bon o de tun ye ne ka hakilila ye hakɛto bɛ ne ka Salawu wa Salim i Tarawele merci. Falaye ko Mali ko ye Ala ko ye waati o waati n'an tun sera ka don Sadio Kamara ka bureau kɔnɔ Falaye n'a y'an bisimila n'an masalala a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Mali ko ye Ala ko ye Falaye Mali ko ye Ala ko ye Sadio dumina nin ka caya Sadio tɛ bi Biramu Keta ale bɛ balola Falaye Faraba Sangare bɛ balola Tiɲɛtigi Tɔma Bubakari Sidiki Segali ale bɛ balola min ye Dirpa ɲɛma Sulemani Danbele ale bɛ balola Falaye ministre ka nin kuma in ministre ka nin laseli ni kun b'a nin kan a b'a dusu kan sabula a tun bɛ min ɲini maaw fɛ a ye n dɛmɛ n ka armée sigi n faso kɔnɔ min bɛ an ka faso bɔ degun na min b'a bɔ janfaw na min b'a bɔ gɛlɛyaw kɔnɔna na Falaye Sadio taara nɔnfɔn bɔra forokura binna min ye yiriw ye a mɔlen bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ nka a y'a bila yɔrɔ min yaasa ka se k'a ta ye f'an k'an cɛsiri f'an k'an jija Falaye bamananw ko n'i y'i jɔlen janfa n'a sirili ɲɛna anw ka jamana ye kamanagan jamana ye dɛ maa minnu filɛ nin ye bi n'olu bɛ tɛnɛgɛli Mali la maa minnu filɛ nin ye bi n'olu bɛ wulikajɔ la maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka marifa ta jamana kama Falaye a tilancɛ bɛɛ lajɛlen ye maliden ye minisiri kɔrɔ donnen terrorisiya la diinɛ ɲɛmaa kɔrɔ donnen terrorisiya la politikimaa dɔ kɛlen ka t'u yɛrɛ sɔrɔ terrorisiya bankun kan bamanci jɛkulu minnu ko k'u ka jamana tila maa minnu ko k'u tɛ Mali fɛ Faransi ka yamaruya kɔnɔ Côte d'Ivoire ka yamaruya kɔnɔ Mauritanie ka yamaruya kɔnɔ Algérie ka yamaruya kɔnɔ k'olu bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ k'u fara ɲɔgɔn kan ka taa sɛbɛnw dilan k'o ban pewu Falaye n'i y'a dɔw kumakan mɛn i b'a dɔn k'a fɔ ko dimi kuma don laɲini tun ye min ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamana in kɔnɔ yan mɛ kalo in tile 5 Ala y'a ta latigɛ Falaye sabula mun na
Sadio ye min fɔ maliko ye ala ko de ye olu ye fɛɛrɛ caman tigɛ u ye daluya caman sigi sen kan u ye wulikajɔ caman kɛ u ye wolomasiri labɛnni kɛ nka fala ye janfan maa min bɛ s'a kunbɛli la a man ca an k'an ka hakili to an yɛrɛ la hali bi an fana k'an jija an ka kunbɛliw kɛ an ka wulikajɔw kɛ sabula mun bɛ senna nin ye hali ni maa ma fɛn fɔ maa ye bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko min don fandanw sendanw jigindanw ka tulu sɔrɔ misiri kɔnɔ k'u nikɛnɛ karaba min ye maa minnu bɛ yen u m'a min u m'a bɔ ka taa bɔmu jigi bɔmu min mankan nana bɔ fo bamakɔ fan 14 k'an ka tila k'an sigi k'an sen fila da bolo kan ka o lajɛ ten fɛɛrɛw ma tigɛ ɲɛma sɔrɔ ko la yɛlɛma ma don ko la an ma falen kɛ an ma ɲangini kɛ o fana ka gɛlɛ fala ye n ye min f'i ɲɛna n bɛ segin a kan fanga sinsinna ye jamanadenw ye maa caman y'a jira k'a fɔ ko kati waleya in kɛ don n'i y'a ye olu jama farinya n'i y'a ye u ma fangadaraki ko kuma fɔ u ye jamanaden minnu ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ni fɛn wɛrɛ kun bɔr'i la min tɛ fanga in senkɔrɔma dɔɔni ye i tun bɛ taa ɲanga fɛ o la o bɛ se ka sinsin ni mun ye o jamanadenw ko mun ko ka ji d'u ma o jamanadenw ko mun kuranko ka sigi sen kelen kan o jamanadenw ko mun taji min bɛna a ka baara cogo kɛ fala minnu b'a baara la n'u tɛ se u ka taa ka bɔ yen maa wɛrɛ ka bila u nɔ na fɛn caman bɛ yen jamana yɛrɛ k'i yɛrɛ sen bɔ olu ko la fala ye an t'i ko jamana minnu ba sigilen don tuma o tuma maaw bɛ wuli an bɛ taa nin taama in na maaw bɛ wuli an bɛ taa nin ɲɔgɔnye in na an k'an ɲɛsin jamana mago bɛ fɛn minnu na ma a b'an kisi fɛn caman ma a b'a to jamana ka sɔrɔ bɛ don sondaw fɛ e dara maaw la a fɔra k'i ka da u la i n'u ka jɛ ka baara kɛ a ka ɲɔgɔn faamu nka e ɲɛ b'u la u sen kelen bɛ e fɛ yen u sen kelen bɛ fan wɛrɛ fɛ bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na bi fala ye maa dama min kun labɛnnen don ka ninnu kunbɛn ala de b'a dɔn nka sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na wulikajɔ ni baara min bɛ sen na laɲini minnu bɛ ka sigi sen kan fɛɛrɛ minnu bɛ ka sigi sen kan u bɛ ka fɛn minnu labɛn ko baara ka kɛ o kan u k'u jija a ka sinsin dɛ sɔgɔmada in na ne bɛ fɛn fila f'u ye fala ye u k'u hakili t'o la pankurujigi kɛnɛ u ka fɛɛrɛ ɲini u ka scanner bila ye sɔrɔdasi minnu jɔlen don ni nɛgɛnin ye ka maaw ka mobili lajɛ a tɛ baara ye dɛ filanan ye mun ye k'a daminɛ bamakɔ pankurujigi kɛnɛ fo kuluba fala ye i b'a ta i kun fo kun sɔrɔdasi t'a kan u k'o fana fɛɛrɛ sɔrɔ o fana na maaw ka sɔrɔ minnu bɛ sigi su fɛ ani tile fɛ ka nin sira ninnu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi a sabanan ye min ye minisiriw ka baarakɛyɔrɔ fana na u bɛ maaw la kɔlɔsi ni min ye bereni minnu b'u bolo u ka scanner ɲini maa bɛ kisi nka i yɛrɛ b'i yɛrɛ kisi dɛ bamananw ka kuma don fala ye si b'i la nka entretien t'i la o y'i yɛrɛ nɔ ye dɛ an ka hakili to fɛɛrɛ sigilenw na maa caman bɛ kulo la tile fila in na fala ye u tun ye layidu ta nka bi ala barika la u tɛ se k'u kun bɔ sabula min ye jamana ɲɛmaaw ye u y'u jɔ u jɔyɔrɔ nka foli belebele o ye malidenw ta ye mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ala k'an kisi ala ka maliko kɛ ala ko ye fala ye. aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ mɔpti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔpti sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. Dirba fana ye ɲɛda falen dɛ tour sera anw ma sago ye min ye conférence de presse kɛ kunu ngala ɲɔa do ale kana commandant ye sawo Jibrila nin ye n ka petipetinin de ye aha bi
diriba ka jɛkulu minnu bɛ yen n'o bɛ ni jamanaw ni maa wɛrɛw cɛsira yɔrɔ baara kɛ ani wolomasiri taba o bureau min bɛ yen o ɲɛmaa de ye ale ye fala nin cɛ nin galalen don dɛ nka gendarme de don coup d'état heure fɔlɔ maa min tun bɛ kunnafonidi ko kunna Kati ala ma hinɛna Sadio Kamara kɛrɛfɛ ani Ismaël Wage ale don Jibrila Mayiga on sont petit nous hein donc ne diriba ye ka ɲɛdakura falen c'est que baara taabolo fana bɛ ka falen an b'a fɔ nin ka sinsin kosɛbɛ Jibrila fana ye journaliste kalan fana kɛ fala ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn kununko barosigi la diriba ka barosigi a kuma tun b'ale de bolo a ye min fɔ kuma la kumabaw la Keba Jalo tun bɛ a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lamɛn a y'a jateminɛ k'a fɔ ko bingani wale cɛjugu mun ɲɛsinna an ka jamana ma samedi don avril kalo tile 26 o kun tɛ ko wɛrɛ ye ko mun don mun bɛ ka basigibaliya k'a don an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ ko déstabilisation o basigibaliya mun bɛ ka don an ka jamana kɔnɔ an ye k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbagaw u ye attaque simultanée et coordonnée c'est-à-dire u ye attaque kɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ 7 kɔnɔna na wa o kɔnɔna na an ye k'a fɔ ko minnu donna Kati kɔnɔna na u kun nana ni bolimafɛnw ye bolimafɛn minnu bɛ mugujugu pɛrɛnta bɛ minnu kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko véhicule kamikaze o mugujugu pɛrɛnta ninnu o dɔ kun ɲɛsinna général Sadio Kamara an ka ministre de la défense ka so ma o filanan wɛrɛ kun ɲɛsinna an ka jamana ɲɛma ma n'o ye général Assimi Goïta ye o kun de kun ye ka an ka jamana déstabiliser mais an ka cɛbɔ an ka bolomasiri tabagaw u ka cɛsiri u ka kɛlɛ ɲɛdɔn an'u ka jijali o y'a to u sera ka dankari jugu la an y'a ye k'a fɔ ko u dɛmɛna dɛmɛcogo caman na mɔgɔw bɔra yɔrɔ wɛrɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ wa minnu ye kunnafonidila dɔw ye n'a bɛ f'olu ma médiaw minnu bɛ diɲɛ yɔrɔw la média mainstream o fana y'u jukɔrɔma don mais o si la an ka cɛdenw o ma kɛlɛ to yen u ye kɛlɛ kɛ o kun bɛ fɛ mun ka kɛ o de kun ye 2012 scénario ye 2012 scénario comme aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na u y'an kɛlɛ terrain kan mais beaucoup plus u y'an kɛlɛ ni médiaw ye souvent u kun b'a fɔ radio ni téléw la surtout radio ni télé dɔw bɛ n tɛ n'u tɔgɔ fɔ ko nin yɔrɔ in binna u b'o fɔ pour que éléments ka bɔ yen mais nin sen na an ka mɔgɔw y'o faamu o y'a ye ko janfan bɛ nin ko in kɔnɔ u tor'u nɔ la u ye kɛlɛ kɛ fo ka taa se u seko n'u damayira yira o kɔnɔna na n'an ye Kidal danga ta Kidal danga na an b'a ye k'a fɔ kɛlɛ ye fɛɛrɛ de ye kɛlɛ ye fɛɛrɛ ye an ka mɔgɔw u bɛ dispositif de réorganisation et d'adaptation na an ka yɔrɔ dɔ bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko Labɛzanga u bɛ Niger frontière la an ka cɛbaw bɛ yen u bɛ ka lakana sabati yen kosɛbɛ jugu ye an kɛlen ka dankariw la le 25 u bolila ka taa u ɲɛma dogo k'a fɔ k'u bɛ siraw tigɛ o siratigɛ kɔnɔna na u kɛlen don ka taa Kita sira kan ani Kayi sira mais an bɛ se k'a fɔ an ka cɛdenw u ka kɛlɛ ɲɛdɔn an'u ka jijali o kɔnɔna na an sera ka Welesebugu ni Buguni ale ni Bamako ni Segu o siraw labila an bɛ kuma na nin wagati min na bi an ka cɛdenw bɛ ka kɛlɛw kɛ ka fɛɛrɛw tigɛ ka dabaliw bɛɛ tigɛ pour que Kayi ale ni Kita o ka labila point filanan n'o ye bisigili ye an ko dusukasi bɛ mɔgɔw kan mɔgɔw ye kɛlen don u y'a ye fɛn minnu kɛ attaque in kɔfɛ o dusukasi kɔnɔna na an ka mɔgɔ dɔw bɛ ka faga ka sɔrɔ i b'a sɔrɔ terrorisiw tɛ jatigɛwale kɛbaaw tɛ donc o hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ population ye a ka jateminɛkɛ kow la wa n'u ye maa o maa minɛ ko siga b'a la ko terroriste don ni siga b'a la ni siga kɔni kɛlen don a la u ka fɛɛrɛ kɛ k'a kofɔ k'a di n'u y'a minɛ u k'a di wa n'u ma se k'a minɛ fɛnɛ n'u y'a ye de u k'a kofɔ
finitigilakaw ye wa finitigilakaw de b'a dɔn fɛn mun kan ka k'a la comme n y'a fɔ cogo min na terroriste minɛlen souvent i b'a sɔrɔ kunnafoni caman b'a kɔnɔ aw bolo a b'olu fɔ mun bɛ se k'a to an bɛ se ka attaque wɛrɛw éviter n'aw ye fɛn ye mun ye siganafɛn ye aw k'a kofɔ o kofɔli fɛn damadamani bɛ yen aw bɛ tɛmɛ ni mun ye n'o ye waati ye aw y'a ye waati jumɛn aw y'a ye yɔrɔ jumɛn n'aw bɛ se k'a estimer a mɔgɔ hakɛya ye joli ye o bɛɛ ye fɛn ye mun bɛ kow nɔgɔya sɔrɔdasiw bolo minnu kan ka taa baara kɛ donc comme an y'a fɔ cogo min na lakana fo maliyɛnw de k'a faamu ko an ka jamana an bɛ guerre de la fo maliyɛnw de k'o faamu k'an ka jamana an bɛ guerre de la lakana tɛ maa kelen ta ye wa lakana tɛ tenitigiw dɔrɔn ta ye lakana an bɛɛ dama ka kan la a ma fɔ ko mɔgɔw ka marifa ta ka kɛlɛ kɛ mais a fɔra n'i ye mun ye mun tɛ ko ɲuman ye n'i bɛ se k'a signaler a signaler population ma an ka a kɛ cogo bɛɛ la an kana sɔn pewu an ni terroriste ka jɛɲɔgɔnya kɛ o jɛɲɔgɔnya o bɛ se ka taa k'u dɛmɛ ka moto san ka d'u ma k'u dɛmɛ k'u héberger yɛrɛ o bɛ se ka taa k'u dɛmɛ ka u ka kunnafoni jugu k'o cari réseaux sociaux sanfɛ k'an k'o dabila. Ayiwa nin tun ye Jibirila Manga ye fala ye kunun ko conseil de ministre la jamanakuntigi a ye décret 2 ta a fɔlɔ ye min ye o ye ka général de brigade Élisée Jean Daou k'ale bɔ général de brigadier la k'a kɛ min ye général de division ye n'o ye Lolo Saba ye o kɔfɛ tuguni filanan min taara o ye Jean Élisée Daou u ye a kɛ min ye Wolomasiri Tabaw ka dagatigi ye ale bilara Baru kɛlɛtigi nɔ na o min kun ka dangan don ka se waati jan ma maa min sugandilen filɛ nin ye maa tɛ min ye dunan ye ko in kɔnɔna na fala ye Wolomasiri Taba duguma fo sanfɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min ye miyankakɛ ye a ka baara ye min ye a ka jɔyɔrɔw ka tugu ɲɔgɔn kɔ tancogo la k'a daminɛ garde nationale kɔnɔna na ka na se fo ni jɔyɔrɔba ninnu ma o ma bali maa la o bɔra a yɛrɛ ka cɛsiri n'a ka faamuyacogo n'a ka kɛlɛ kɛcogo n'a ka kɛlɛ dɔncogo o hukumu kɔnɔna bɔ o la maa min ye Jean Élisée Daou ye fala ye ale ko de ko min ye sɔrɔdasikɛ ye i ka dɔn ka dɔnkala kari i ka se ka baara kɛ i ye dɔnniya minnu sɔrɔ kalansow na f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa o baara kɛ o de ka ɲi Wolomasiri Tabaw u ye maa de sɔrɔ nin ye maa min kunkolo falen don tewu wa min ye fɛɛrɛ ɲɛnamaw ye o fana b'a bolo min ye général de brigade Jean Élisée Daou ye fala ye a taara jamana ɲɛmaw fɛ k'a kɛ min ye général de division ye o ma bali maa la sabula jɔyɔrɔ ko a tɛ taa o kɔ a filɛ ka nin jɔyɔrɔ min sɔrɔ nin ye sanayɛlɛ jɔyɔrɔba ye Wolomasiri Tabaw ka daga kɔnɔna na wa min ye danayaba o de taara filɛ ka d'a kan nin ye ɲɛmaaya danganya kɔfɛ officier supérieur min don a dɔnna k'a sabuya kɛ Wolomasiri Tabaw ka gun kan a ka tɛmɛsiraw a ka baara kɛcogo a ka sɔrɔdasiya yɛrɛ baara n'a kanucogo n'a a ɲɛmaw bonyali o y'a to a ye dɔnniya caman sɔrɔ yɛlɛmaliko ta nasira la Wolomasiri Tabaw ka gun kan lakana basigi lafiya ani ka se ka maaninfinw k'olu ni kana o ye a ka kalekan ye kabini Anjini wa a talen min filɛ nin bi ka bila Wolomasiri Tabaw ka daga kunna fala ye o b'a yira sa k'a fɔ ko baara minnu kun sigira sen kan a bɛ se ka tɛmɛ n'o ye cɛsiri ni timinandiya k'a daminɛ duguma fo sanfɛ a b'a dɔn min bɛ a la min ye Élisée Jean Daou ye fala ye a bangera janvier kalo tile 7 san 1973 Mondorokaw fɛ Douanza mara la Moti marabolo kɔnɔna na Élisée Jean Daou a bɛ fɔ min ma ko promotion n'o ye EMIA ye ale bɔli min kɛra san 1993 a bɔra olu de la EMIA la Kulukorokaw fɛ a bɔlen sous-lieutenant min ye san 1996 u y'a bila ka na garde nationale ale ka bolo ka kalanw bannen EMIA la o de la sa a ka sɔrɔdasiya baaraw olu nana daminɛ ani jɔyɔrɔ ko u y'a bila yɔrɔ gɛlɛmanw caman na min ye ɲɛmaaya ye k'o d'a ma o de la sa Kidalikaw fɛ yen san 1997 u y'a bila ka taa commandant de compagnie la ye ka tila k'a bila ka taa gosigi kɛli jamanaw kɔnɔna na min ye chef de division opération ye a kɛr'o ye
k'a daminɛ sa san 2019 ka taa se san 2011 ma min ye san 2012 ka taa se san 2013 ma a kɛra commandant ye Mopti ale kɔnɔna na o bɛɛ kɔfɛ sa u tilara ka n'a kɛ min ye chef de cabinet état major yɛrɛ la garde nationale la Falaye san 2013 ka se san 2015 ma min ye san 2016 ɲɛmaaya jɔyɔrɔ dira a ma k'a ka min ye danganiya kɛ yanni ɲɛmaa ka sɔrɔ n'o ye nɔrɔbila ye min ye intérim ye a y'o kɛ garde nationale ale kunna o la sa colonel Jala sɔrɔlen septembre kalo tile fɔlɔ san 2020 u y'a ta k'a kɛ min ye garde ka chef d'état major ye Falaye jɔyɔrɔ min bɛ faamu kɛ bolo bi a y'o kɛ ka tɛmɛ o la sa n'i ye Élysée Jean Daw lajɛ k'a daminɛ février kalo tile 21 san 2023 o de la sa a ye nin jɔyɔrɔ in kɛ garde kɔnɔna na o la sa san 2023 Mali y'a ta fɔlɔ k'a kɛ a ka lasigiden ye Gabɔnkaw fɛ yen an nana ye k'a fɔ yen fɛlen don cogo min u y'a bɔ yen caw ka taa n'a ye Senikaw fɛ yen waati min na a bɛ ka fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan octobre kalo san 2025 jamana ɲɛmɔgɔw k'a ma ko i ɲɛ bɛ nin na dɛ nin ka ɲi terrain de kan u y'a lasigi maa ma falen kɛnɛ kan a bɛ min dɔn a n'a a ka dɔnkala ye min ye a b'o de dɔn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan min ye lamɔli ka se ka baara kɛ ka sɔrɔ a se yɛrɛ dɔnkolo k'a dulon don a la kosɛbɛ Kidali Moti Mali kɔnɔfɛn fan bɛɛ lajɛlen Élysée Jean Daw a y'o dɔnbaa ka lakari don bi maa min sugandilen filɛ nin ye Falaye i bɛ se ka fɛn bɔ kɔni fɔ sa ko a ka tɛ se ka kɛ Wolomasiri Tabaw ka dagatigi ye sabula n'i y'a ka taama sira lajɛ a ka kalan kɛcogo lajɛ a ka maanifinya kɛcogo lajɛ ka tila k'a ka adamadenya yɛrɛ fana kɛcogo lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko maa min don fiɲɛ foroko Soumatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Soumatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna Falaye nin waati laban in na maa caman y'an wele ka bɔ Kita Bamakɔ ko sira kɔni k'u tɛ ka se k'a sɔrɔ min ye degun ye a barika bonyana kosɛbɛ maa caman bɛ minnu ye bolimafɛnw ta kɔni u ko Kita falen don tewu mobiliw kɔni jɔlen don fa bɛɛ lajɛlen fɛ maaw t'a dɔn minnu bɛ sira la bɛɛ lajɛlen da bɛnnen don yɔrɔ min kan ko Soribugukaw fɛ yen Kita kɔnɔna na muso dɔw bɛ yen ani feerelikɛla dɔw bɛ yen olu ko k'olu kan ka taa kɔɲɔminɛnw de b'olu bolo ko nafɛn minnu sanna k'a bɛɛ lajɛlen tolila ka ban kabi ntɛnɛn tɛmɛnen maa caman y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni tɛ ka se ka sira sɔrɔ maa minnu bɛ yen fana n'olu bɛ doniba fana ta n'o ye mobilibatigi ye ka bɔ wɔlɔfɔw fɛ yen ka na Falaye olu caman y'a yira sa k'a fɔ k'u ka mobiliw kɔni jɔlen don sira la u tɛ ka se ka sira sɔrɔ nka surɔ armée ye wulikajɔ a daminɛ yaasa sira ninnu bɛ se ka labila cogo min maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min Bamakɔ ni ka wale kaba hali kununko minnu kun taara k'u bɛ taa bi Keɲebakaw ka kan kan n'olu ma se ka ɲɛ sɔrɔ u ye tasuma don maaw ka mobiliw la nin bɛɛ lajɛlen larawulili bɛ senna nin waati in na o la sa Wolomasiri Tabaw yɛrɛ ka kumalasira senfɛ n'o ye commandant Jibirila Mayiga ye a ko sira damadɔ bɛ yen olu kun minɛnen don u y'olu bila koyi ko bi ko Bamakɔ ni ka wale kɛbaw u kɛlen don ka nin waleya de kɛ sabula faga tɛna na se ka kɛ u la ka don maa minnu bɛ yen n'olu porokotora ka b'u bolo Bamakɔ kɛlɛ in kɔfɛ Falaye k'olu de bɛ ka nin waleya ninnu kɛ bi ani nin tiɲɛni ninnu kɛ ko nka ko n'Ala sɔnn'a ma armée bɛna na fɛɛrɛ sɔrɔ la wa min ye dugudenw ye u bɛna na lafiya okumu kelen fana kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen wulikajɔ ni cɛsiri ka ɲɛsin Wolomasiri Tabaw ma o baara kɛra min ye avril kalo tile 5 ye mai kalo tile 5 ye Kulukoro kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ sa ka taa tasibila kɛ welelemada ka ɲɛsin dugudenw ma basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min Wolomasiri Tabaw bɛ se ka sigiyɔrɔma don bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min ye maa kɛmɛ ɲɔgɔn na diinɛkuntigi laadakuntigi ni kabilakuntigi ni sifinw u bɛɛ lajɛlen yera nin kɛnɛ in kan ka tasibila kɛnɛ in k'ale sigi Segukaw fɛ yen min ye a bɛ fɔ maa minnu ma ko les sages de Segu olu ye wulikajɔ kɛ ka taama kɛ kununko Segu kɔnɔna na maliyɛn maa 20 miliyɔn 23 k'an bɛɛ lajɛlen ye Wolomasiri Tabaw ye baara in sa a taama kɛlen ka ban pewu min ye gouverneur u taara ka taa sɛbɛn di sɛbɛn min kɔnɔna na u y'u ka laɲini kɛ nka u y'a daminɛ ni tasibila ye ka ɲɛsin général d'armée Sadio Kamara ma min ye Wolomasiri Tabaw minnu bɛ yen n'olu fatura ani jamanaden minnu fatura waleya in kɔnɔna na u y'olu fana ka tasibilaw kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye malidenw maa 23 k'an bɛɛ lajɛlen ye Sadio Kamara ye o kɔni tun b'u ka sɛbɛnw kan sɛbɛn min b'u bolo n'u tun bɛ ka yaala ni o ye waleya mun kɛra n'o ye bingali waleya in ye u y'o kɔn fo ka se a dan na
k'a yira sa k'a fɔ ko laɲiniba minnu b'u bolo u y'o kɛ sɛbɛn kuturuba kelen ye k'o di Segu gouverneur ma n'o ye commissaire général de brigade de police Sulemani Traoré ye ale yɛrɛ ye min fɔ ka taamalaw kunbɛ fala ye an ka jɛ ka o lamɛn Balasan info maaw olu ka ja don. N b'aw fo ka segin k'aw fo aw ni ce les sages de Segu aw ni ce aw ka baara ni a ɲɛna n'aw tun ma nin kɛ o de tun bɛ bali anw na président tun sigilen bɛ ni aw ka nin kɛwale ye. An b'aw fo ka segin k'aw fo kumakan min fɔra kɛnɛ in kan yan papiye min dira ni Ala sɔnna an b'a lase a seyɔrɔ la. N bɛ min ɲini aw fɛ bɛɛ k'i jɔ bɛɛ k'i cɛsiri n b'a dɔn Segu yan aw cɛsirilen kɔrɔ don a kan a ye dɔ fara a kan yanfan min bɛ jamana kunna yanfan ye kanu yanfan ye kelen an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka bɔ ɲɔgɔn ma n'o kɛra an bɛ se ka jamana bɔ janfajugu nin kɔnɔ. Kumakan min bɛ ne bolo baara kan dugawu min kɛ n bɛ o a mina fɔ Ala ka dugawu kɛ n fana président dɔ la n ka président tɔgɔ la ne ye général d'armée Asimi Goïta k'a ɲini général d'armée Sadio Kamara Ala ka hinɛ a la Ala ka saya k'a ma lafiya ye fɛn fɛn binna nin jihadi in na Ala ka lafiya u taara k'an to kɛlɛ min kɔnɔ Ala ka kɛlɛ nin Ala ka sebaya di an ma Ala ka sebaya di an ma n ka foli b'aw ye aw yeli bi a ye courage di anw yɛrɛ ma kosɛbɛ an fana président ka yamaruya kɔnɔ an b'a ka su ni tile an ka nin duguba in n'a y'a kɔlɔsi su fɛ an ka cɛdenw bɛ fan bɛɛ de fɛ o ye ka yɔrɔ bɛ boli u ma dabɔ dɔwɛrɛ kama k'aw lakana donc aw k'an dɛmɛ hali bi ni dugawu ye Segu ye kodɔn dugu de ye musoya tɛ a la cɛya ko t'a la denmisɛn ko tɛ mɔgɔkɔrɔba ko tɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ pour que jamana nin a ka se ka kisi a juguw tɔɔrɔ ma Ala sago aw sago aw ɲuman nana cogo min na aw ɲuman sera kɛnɛ in kan cogo min na an fana b'a ɲini Ala fɛ ka taa ka denbaya kɔnɔ an bɛ yan an b'a ka bila la su ni tile an se mana kɛ fɛn fɛn an b'o kɛ salamu alaikum. Segu an bɛ an kunda Sikaso kan waleya kelen don min ye taasibila ye Sikasokaw fana y'o kɛ ka ɲɛsin maa minnu binna wolomasiri tabaw sifinw ka tɔn min bɛ yen n'o ye CNJ ale bolofara min bɛ yen ani mairie olu de bolo ni ɲɔgɔn ma sa ka nin baro sigi in kɛ ani nin taasibila in k'ale kɛ ka ɲɛsin min ye jamana ale degun min sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na o la sa min ye sifinnakaw ye mairilakaw dugudenw ni laadalatigiw ni kabilatigiw bɛɛ lajɛlen bɔra sa ka na taasibila kɛ waleya cɛjugu min binna an ka jamana ka bamanjɔni ka wale kɛbaw fɛ n'o o kɛra avril kalo tile 25 k'a yira sa k'a fɔ ko a ma diyaw ye bi a ma diyaw ye sini min ye batow ye dugawu ale ni seliw ka se ka dugawu kɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye diinɛtigiw olu y'o kɛ ale Sikaso kelen kɔnɔna na hali bi couvre-feu ko a lakurakurayara tuguni nka zen couvre-feu kɔni bɛ daminɛ sa min ye mɛ kalo tile 5 ka taa bila min ye mɛ kalo tile 18 na a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 ka taa ba sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6 min ye basigi ni lafiya ye sa k'o ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ faamuyaliko ɲuman maaw k'o sɔrɔ waleya in na k'a ɲininen don fana maa ma n'i bɛ bɔ nin waati in na sɛbɛnw o ka k'i bolo n'o y'i ka bugunatigɛ sɛbɛnw ye yaasa i ka se ka dɔn fan bɛɛ lajɛlen fɛ baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an ka wolomasiri tabaw olu bolo fala an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale kɛnɛ kɔnɔna na. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci.
wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda kalo tile wɔɔrɔ kunungo no o bɛnna araba ma conseil de ministre ale kɛra laadala i n'a fɔ a bɛ kɛ yɔrɔ min na kɔrɔlen kuluba faama sigiyɔrɔ ko ɲɛmaya tun bɛ jamanakuntigi bolo ɲɛbila sariya minnu taara jamana kɔnɔna na conseil de ministre kɛnɛ kan an n'an da don o la jɔyɔrɔ fana dira maaw ma baara bolodalenw ni baarakɛlaw ministrew bolo olu fana waleya dɔw sigira sen kan ministre min bɛ jamana kɔnɔ sɔrɔ ko kunna n'o o ye Aluseni Sanu ye ministre d'État ale ye ɲɛbila sariya dɔ sigi sen kan sa min bɛna yɛlɛma don jamana sugubulon sigili la ale ni maa minnu bɛ n'olu kan ka baara kɛ sugubulon ko hukumu kɔnɔna na sariya min tun bɛ n'o ye décret n'o sigira sen kan san 2020 ani san 2015 o septembre kalo tile 25 o sariyakisɛ in ko ka o falen sabula a yira k'a fɔ sa code min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnen na sugubulon kunna n'o ye code public de délégation de service public ye ka taa fara min ye marché public yɛrɛ code kan yɛlɛma ko o bɛna don la sabula a yira k'a fɔ ko majɛ caman yira tilenni minnu bɛna kɛ a la sa o bɛna to k'a fɔ ko min ye sugubulon sigili fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu fana kan ka sigi ka fara sugubulon ko kan ani ka se ka wari sara yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan olu bɛɛ lajɛlen bɛna ta ba la sariya kura in na ka se k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye minisiri min bɛ yen ni ale bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale fana ye ɲɛbila sariya dɔ sigi sen kan ɲɛbila sariya in sa ale fɔlɔ bɛ tali kɛ mun na o ye k'a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan sa marabolo olu bɛ se cogo min na ka jago yɔrɔ baara bɛ se ka kɛ cogo min na marabolo kɔnɔna na a bɛ tali kɛ o la minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛma min filɛ nin a bɛna n'a to marabolo kɔnɔna na ni Bamakɔ yɛlɛma minnu kɛra fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu bɛ yen n'olu kan ka sigi sen kan minisiri so yɛrɛ ka bolofara bɛ se ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin marabolo kɔnɔna na ni fɛn minnu kan ka kɛ ale ka jɔyɔrɔko la o mana di marabolotigiw ma u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna na olu baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan minisiri min bɛ yen ni ale bɛ jamana ni seko ni dɔnko kunna minisiri Mahamudu Dafɛ ale ko nin waati in na sa ko ale bɛna na tɔgɔ kuraw da siraba dɔw la kalanso dɔw la an ka marabolo ni Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko ka kɛ ni yɛlɛma hɔrɔnya tali kɔfɛ sa Mali kɔni tun ye maaba caman sɔrɔ maaba minnu bɛ yen n'u tɔgɔ bɛ se ka to tariku la cɛw ani musow yaasa ka se k'olu yanga hali bi ko olu tɔgɔ kan ka da yɔrɔbaw la tiɲɛ don dɔw tɔgɔ dara yɔrɔ dɔw la nka bi halisa ko fo kurakurali ka kɛ minisiri Mahamudu Dafɛ kɔni ko taara ni sɛbɛn ye kunungo conseil de ministre la ko ka o ko in sigi sen kan fala ye an bɛ min fɔ Dafɛ nin yɔrɔ in na n'u ye yɔrɔ tɔgɔ da maaw la n'u ko nin bɔlɔ in tɔgɔ ye nin ye n'u b'u ka lɛtiriw sɛbɛn u minisiri damaw ni ɲɔgɔn cɛ u k'a fara a kan n'a fɔra sisan ko fɛn min na kɛ avenue Amadu Tumani Ture la mɔgɔw b'o dɔn cogo di na aw yɛrɛ minnu ye ɲɛmɔgɔ ye aw t'o sɛbɛn aw ye tɔgɔ da yɔrɔw la tamasiyɛn yɛrɛ tɛ u la plaki tɛ u la i t'a dɔn i bɛ kin min kan i bɛ bɔlɔ min kan tɔgɔkɔrɔ minnu bɛ yen mɔgɔ bɛ ka to k'o de fɔ hali bi aw yɛrɛ faama b'o de sɛbɛn kuma dɔ la i b'a ye Bamakɔ kɔnɔna na a fɔ ko arrondissement a fɔ ko commune u k'a lajɛ a ka sigi bɔlɔ kelen kan mɔgɔba ninnu tɔgɔ dali ka ɲi yɔrɔw la mɛ n'u yɛrɛ somɔgɔw ni limana jɔnjɔn tɛ sɛbɛn tɛ yen min b'a yira k'a fɔ ko nin bɔlɔ in tɔgɔ dalen don na anw bɛ taa sira min fɛ sibi k'o ye Kamajan ye nka i tɛ plaki foyi ye min b'a yira k'a fɔ ko Kamajan daminɛ filɛ a laban filɛ nin ye ATT tɔgɔ dalen don yɔrɔ dɔ la Général Sumare tɔgɔ dalen don yɔrɔ dɔ la yɔrɔ dɔw tɔgɔ dalen don an ka cɛkɔrɔba la n'o ye Seydou Badian ye nin si bugunatigɛ bilalen t'a yɔrɔw la k'a dɔn an bɛ min kɔni kelen t'a kalama n'o bɛ fɔ kuma bɛɛ o ye Yamo Wɔlɛkɛ sabula o ye école karamɔgɔ ka yɔrɔ olu ta falen kɛ yɔrɔ min na olu y'a fɔli daminɛ n'o tɛ a tɔ si bugunatigɛ tɛ yen foyi tɛ yen donc minisiri n'a bɛ nin kɛ a k'a fara a kan k'a dɔn k'a fɔ baara in
ale yɛrɛ minisiri tɔɲɔgɔnw u k'a f'u ɲɛna n'a bɛ sɛbɛnni kɛ a bɛ taa kɛ nin bɔlɔn in na a bɛ taa kɛ nin so in na a tɔgɔ dalen don karisa la a bɛ karisa la o la a b'a to mɔgɔw b'a fɔli daminɛ n'o tɛ k'a kɛ ten k'a bila ten nafa foyi tɛ a la conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maaw ma fala ye nka a sous-préfet o de ka ca kosɛbɛ kunungo n y'a f'i ɲɛna kuma daminɛ na min ye wolomasiri taba ka minisiriso hukumu kɔnɔna na général de brigade Élisée Jean Daou ale ka jɔyɔrɔ ko o yɛlɛmana ale kɛra min ye général de division ye nin waati in na o sɛbɛn kelen conseil des ministres kelen fana ye jɔyɔrɔ d'a ma fana k'a kɛ wolomasiri tabaw ka dagatigi ye ale bilara baro kɛlɛtigi nɔ na o kɛra minisiri ye minisiri min bɛ yen n'o bɛ sariya ko kunna fala ye ale ye chef de cabinet kura sɔrɔ k'o sigi sen kan o ye Bakari Soliba Kulibali ye magistrat don min ye chargé de mission Laurence Dugnon o fana ye sariyatigi ye minisiri so min bɛ yen sa n'o bɛ mara kama bɔli kunna ale de kɔni ye jɔyɔrɔ caman di kunungo fala ye sous-préfet premier arrondissement Bamakɔ kɔnɔna na k'o kɛra Jigi Jara ye an ka ndolatila in kɔni tɛ dɛ nin administrateur civil ye Jigi dun ye ndolatila ye sous-préfet arrondissement Luntu Mariam Nyangali ale attaché d'administration ye sous-préfet arrondissement de Faleya Asale Ag Rissa o ye attaché d'administration ye sous-préfet arrondissement de Faraba o ye Ousmane Djebtile ale fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Kassama o ye Zakari Jaraye o fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Tebidje o ye Jenebu Sangare ale ye ingénieur informaticien ye sous-préfet arrondissement de Tienfala o ye angɛrɛ fala ye yan Nene Diko ale fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Touba o ye Sulemane Tamoura ye ale fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Miseni Issa Samake o fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Zegwa Aboubakar Traoré o fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Nongo Chouala o ye Fatmata Traoré ale informaticienne ye sous-préfet arrondissement de Tamani Moussa Tessoye o fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Monipebugu o ye Ibrahima Maïga ye ale fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Sansandeng o tɛ Sinani ye sa wa Fatmata Sibi o fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Douétire o ye Gundamu fanfɛla ye dɛ Anayi Pierre Arama ale fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Danga o ye adjudant chef Moussa Banou ye ale ye wolomasiri taba ye sous-préfet arrondissement de Unerdem o ye adjudant chef Lamine Bagayogo ye sous-préfet arrondissement de Nekoy Mekorey o ye adjudant chef Michel Dako ye sous-préfet arrondissement de Mayandoué o ye adjudant chef Labas Jara ye sous-préfet arrondissement de Amsrak o ye adjudant chef Alassane Sidibé sous-préfet arrondissement de Tenzawaten o ye adjudant chef Sekou Oumar Johnson ye sous-préfet arrondissement de Gilija o ye adjudant chef Karamogo Traoré sous-préfet arrondissement de Teris o ye adjudant chef major Mamadou Diallo ye sous-préfet arrondissement de Dataï o ye adjudant chef de police Ibrahima Garba ye sous-préfet arrondissement de Taï Oten o ye adjudant chef major Moussa Ag Alassane ye sous-préfet arrondissement de Alakaj o ye adjudant chef major Abdraman Mariko ye sous-préfet arrondissement de Aïgana o ye adjudant chef Nourdine Moussa Maïga ye sous-préfet arrondissement de Intinita o ye adjudant chef de police Boubacar Bala Samake sous-préfet arrondissement de Alata Salen o ye Youssouf Ouattara ale administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Gavinane o ye Amadou Keita ye o ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Simbi o ye Adama Nampare ye ale fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Djoumara o ye Ibrahima Tchena Bore o ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Kore o ye Fatmata Jakite ale administrateur culturel sous-préfet arrondissement de Balia o ye Salif Kane ale secrétaire d'administration ye sous-préfet arrondissement de Kalana o ye Mohamed Ikan Agaliye ale fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Manakoro Yaya Sanogo administrateur civil do sous-préfet arrondissement de Sanso Seydou Guino o ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Tchongi Oumar Traoré ale administrateur civil ye
sous-préfet arrondissement de Djaramana o ye Tayuru Koulibaly o ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Miema o ye Misake Koulibaly ale administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Soussuntuna o ye Bakari Ouattara ye ale administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Timissa ni ye Bouadougou ye dɛ. Adjudant chef major Daouda Kone, sous-préfet arrondissement de Galou, adjudant chef Oumar Damele, sous-préfet arrondissement de Kaniknyome, Issa Alassane ale administrateur civil, sous-préfet arrondissement de Boulkesi, adjudant chef Agali Ag Moussa Timika, sous-préfet arrondissement de Nyanga Sadio, sous-lieutenant Abibadoun Bouakar Diallo, sous-préfet arrondissement de Goundaga, Mohamed Ag Alassane, au fana administrateur civil, sous-préfet arrondissement de Menti, adjudant chef major de police Agali Ag Madougou. Namboray, mi ministre me jamana ni jamana chesra na wako kuna, ale attaché de défense fana soro Mali togola Bruxelles ka ofei, colonel Jakardia Damele ale ka ngata Belgique au sigilila, secrétaire général agent comptable Mali la sigiden sola sallo anda ka ofei. Oui, Amadou Beidi Dafé, allé contrôleur de financier, secrétaire agent comptable Mali la Sigidon Sola Riyad Kaoufé, Arabie Saoudite, oui, Ibrahim Kebeye, allé contrôleur de trésorier, ministre Somimbe Sanobe Kalango Kuna, allé secrétaire municipal UNESCO Kuna, ani ISESCO Kuna, Okera Adi Dialloye, oui, école Karamogo Yini Kelado, ministre Somimbe Ji, ani Kouranguna, allé chef de cabinet, Okera Mohamed Sogodogoye, au Sougandra allé faire. Mi conseil technique ye Siriki Tangara, Mami Fana Dalino Gassa, Fatmata Abdou Maïgaye, Kadiatou Thérèse Damele, chargé de mission Oye Arkia Gakouye, ministre Somimbe Sano Obe Seneko Kuna, avec chef de cabinet Okara Moribo Sogobaye, mi chargé de mission Oye Sambou Jules Sissoko au journaliste, Aletora Nona, mi Ousmane Konde, Alefana Taraka, chargé de mission. Alkay Amadou au fana chargé de mission au école Karamogoy mi madame Djenabou Diakité au fana taraka ke chargé de mission ministre sombe chifu ngako kuna falay no ye Antoma ka ministre soye chef de cabinet o Moussa Bambara au tora nona mi chargé de mission ye Boubacar Diadje Sango au fana tora nona madame Aïssata Maïga au fana chargé de mission mi Mamadou Berté au fana chargé de mission Mariatou Koulibaly au fana chargé de mission Oumar Keita au fana chargé de mission ministre ka bara bolo dalo humu kono na sa ministre me sigida lakana sanya an yirwali kuntala janguna ale conseil de ministre da dona sa ko jeya wale o humu kono na na nyanda sigi kalanso nu nyanche jeya bisaka sabati to mina Bamako Kalabangoro ale ni kati o nyanda mina sigi senga akekunya sanga kalanso o kaka yoro jele nyime saka bara ka na sanya humu kono na ferensi ki kunye senga sa demsonu senga do ka sigida lakana na mi nyanda nye uni ministry sobre na baraka nyanfe ya ira sako kalanso de korme na bla nyana ya saka nyana baraka anga kalanso bela jile konna na nginansa ale hukumu konna na baraka korme na ke ministry so flying fe bara yire ya saka fo sako adamne do e biye falai ko me kalot le wolovla oti biye de aha ka be damne bi no e nyana ministry me kenya ko kuna manivia to botoli yirwali kota na srafe ale conseil ministre la donné sa bana cha juguba mi ba an fe ani ko do farala ka ni dogo ku ina ka tebe dogo kun tebe ne nga wala sa jamana kun ko sa ko ambala jere nga tanga na ka antalanye amesa ka kisito na bana nun toro ma sabula minye kenya o de nyante Bamako me kalot le woro samba flan mugan woro secrétaire général du gouvernement Birama Koulibaly chevalier de l'ordre national. Bela Jelema amunumba fait ka voyager ka soro ama de kun soro. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te siffler.
Masinakaw fe u y'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ dɔgɔkun in na ka bɔ 300 la ka na sɔrɔ 500 la bibi na ko min ye litiri kelen kɔni bɛ ka sɔrɔ 600 de la o yɛrɛ fana tɛ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bolo butelitigiw de bɛ k'o feere k'u dɛmɛ k'o kɛ Masinakaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in kɔni kɛlen don ka u ka dugu sigi a sen sabara kɔnɔ sabula taji tɛ yen fɛn caman bɛ yen olu tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ min ye dugutaw ye wulikajɔw ni baara fɛn bɛ kɛ ni taji ye magasinw ni butigiw kɔni caman datugulen don nin waati in na wa a bɛ ka kɛ degun y'u bolo banamakaw ka laadala kɔɲɔ min bɛ kɛ san o san ni bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka taa kununko jɛrɛ in ale baaraw kɛra u ka mairie kɔnɔna na nka ɲinan ta ni san dɔw ta ma kɛ kelen ye a ma kɛ jamajɛrɛba ye a kɛra min ye bonya ni karama kɔnɔna na min ye kɔɲɔw ye a yira sa k'a fɔ ko kɔɲɔ 100 de kɔni furusiri sera ka kɛ n'o y'a sɔrɔ san tɔw la sa ginta min k'a la ka donbolow kɛ olu si ma se ka sɔrɔ kɔɲɔmusow ani kɔɲɔkɛw n'u ka seere olu dɔrɔn de nana cortège o ma yamaruya ka sababuya kɛ min ye bi basigi tɛ an ka banamakaw fɛ yen dugutigi Melenge Sɛnpara an b'a fɔ a n'a ka dugudenw n'a ka conseil bɛɛ lajɛlen baara kɛcogo ɲuman o la banama a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na zone dɔ ko donna kalanso dɔ kɔnɔ Gawokaw fɛ yen kɔni bulukuti ka don kununko kilasi kɔnɔna na mètre 2 o ka saki ka taa n'o ye min ye zone kelen a taara ni moto fana ye min ye Gawokaw kɔni kamana guwana sa école karamɔgɔ fara kalanden ka bɛɛ lajɛlen ko nin sera ka kɛ cogo di nin sera ka kɛ cogo di waleya in kɔni kɛlen don ka jasira kun bonya kosɛbɛ ekɔliso in kɔnɔna na n'o ye Jidarakaw ka ekɔliso ye u y'a yira sa ko ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa lakana bɛ se ka sigi cogo min na u ka marabolo u bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ani Gawo dugu kɔnɔna fan 14 bɛɛ lajɛlen na fala n y'a f'i ɲɛna cogo min hijitalaw olu kɔni kun fɔlɔw sera an ka avion fɔlɔ sera maa ba 4 min tun bɛ sa n'a ko yirala k'a fɔ ko olu kun tɛ se ka taa eko wulikajɔ ma kɛ sa ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la wa yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'o la Egyptaire segili ka na min ye Ibrahima Jawara ye ale ye kibaruya minnu sɔrɔ an ka jɛ ka olu lamɛn. Alhamdulillah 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 an balimaw an bɛ aw fo ni ka waleɲuman dɔn kunnafoni duman ba k'a da maliyɛn bɛɛ tulo kan an tun y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ gɛlɛya min tun bɛ compagnie égyptaire Égypte ka avion ani Mali agent de voyage dɔ ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya in banna pewu bi arabadoyaba in na le 6 mai 2026 Égypte ka avion cunna Bamako sɔgɔmada in na 7 heures waati cogoya min na ka na Mali hijidenw ta ka taa n'u ye hiji la alhamdulillah an bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn an balimaw Mali hijiden ba 4 alhamdulilahi gɛlɛya min tun bɛ yen nɔ gɛlɛya banna pewu Égypte ani Mali jamana ye ɲɔgɔn faamuya o la sa foli ani tanni an b'a di gouvernement de la transition ma olu ye wulikajɔba min kɛ nin ko in na k'u fo k'u waleɲuman dɔn an balima silamɛw o tɛmɛnen kɔfɛ agent de voyage yɛrɛ min tun ye contrat signé an b'u fana fo agence fana wulila k'u jɔ u fana ye koba de kɛ nin na cogoya min na gɛlɛya in ka se ka ban an balima silamɛw compagnie égyptaire ka sɔn ka n'an ka ejidenw ta ka na n'u ye Saudiya jamana kan alhamdulillah nin ye kunnafoni dumanba ye nin ye maliyɛnw lafiya nin ye an bɛɛ lafiya an balima silamɛw o kuma k'a dɔn k'a fɔ égyptaire ka avion ko ani Mali agence gɛlɛya min tun b'a la gɛlɛya banna pewu an balima silamɛw bi sɔgɔmada in na araba le 6 mai 2026 Égypte ka avion cunna Bamako aéroport ba la cogoya min na an ka ejiden ba 4 ka n'u bɛɛ cɛ ka na n'u ye Saudiya jamana kan alhamdulillah Ala ni ce aw ni ce aw ni baraji Ibrahim Jawara assalamu alaikum. Fala ye n'an bɔr'o la an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu fɔli daminɛ. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ
Kokan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Burkina Faso kaw fɛ yen min ye tɔnjɛkulu minnu sigilen don fasodenw tɔgɔla ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an b'a fɔ ma ko association o 200 u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni cira sabula sɛbɛn t'u bolo tɔn tɛ lajɛ kɛ i n'a fɔ sariya ye yamaruya minnu d'u ma u y'a yira sa k'a fɔ ko nin tɔn ninnu caman kɔni bɛ bi u tɛ ka se k'u ka baara kɛ min ye Burkinakaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko jɛkulu bɛ yen jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen ni sɛbɛn b'u bolo n'u tɛ ka se ka baara kɛ u ka jamana kɔnɔ jɛ tɛna kɛ ka kɛ n'a ye tuguni u ka to yen ten dɔrɔn ko tɔn sɛbɛnw bɛ u bolo Kɔdiwarikaw olu ka kalata tɔnba n'o o ye u ka seni ye a bɛ fɔ ma ko seyi olu y'a yira sa k'a fɔ k'u y'o filenkolon ci k'o daakolon ci min ye conseil des ministres yɛrɛ kibaruya in di u ka minisiri n'o ye Amadu Kulubali ye ale ye laseli kɛ kununko conseil des ministres baaraw bannen Egyptekaw olu fɛ yen min ye maaw ka sɔrɔ kɔni ko a dɔgɔyara kosɛbɛ ka kɛ ni gɛlɛya min bɛ yen kɛmɛ siradala sa 14 buruburu 9 a jiginna ka kɛ ni avril kalo in ale kɔnɔna ye k'a sɔrɔ marisi kalo la sa sɔrɔ tun bɛ maaw bolo ka taa se fo 15 ma buruburu 2 ma u y'a yira sa k'a fɔ ko ni gɛlɛya in kɔni sɔrɔla min fɛ sa kɛlɛba min kɔni n'o kɛra ale ni tajiko gɛlɛya min kɛra ka kɛ ni Iran ale ni États-Unis ka kɛlɛ ye Tanzanie ale ni Kenya olu jɛra sa k'a yira k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ minnu kun sigilen n'u ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye douanier-kow ye saraliko la k'u y'o bɛɛ lajɛlen bɔ yen sabula bi degun bɛ yen jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in tɛ se ka to sen na yamaruya in taara taama senfɛ taama min ni Kenya jamanakuntigi William Ruto ni ale y'o kɛ Tanzanikaw fɛ yen u b'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ min kɔni kun sigilen don sa n'o ye saraliko ye douane-ko ta nasira fɛ jamana fila in jɛra ka o wuli ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ Faransikaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na min ye taji ye 100 siradala 11 a jiginna ni o de ye sabula maaw kɛlen don k'u yɛrɛ minɛ taji tɛ ka se ka sɔrɔ ko nin kɔni y'a to sa min ye Faransikaw ye u y'u taabolo falen ka min ye dɔbɔ mɔbiliw bolili la ka taa yɛlɛma terrainw ale ni fɛn wɛrɛw la yaasa taji ko gɛlɛya min bɛ yen u bɛ se ka pan u kunna cogo min na u ka jamana minisiri bɛ sɔrɔ ko kunna ale y'o kibaruya di États-Unis kaw fɛ yen u ka jabɔ télévision soba min bɛ n'a fɔ ma ko ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a si to san 87 la maa kofɔlen sa ale yɛrɛ kɔni dɔnna kosɛbɛ sabula maa min don a nisɔn ka di nka bana o de y'a sɛgɛn kosɛbɛ n'o ye yɛrɛ bana ye yɛrɛ bana ni dusukundimi bana ni fasadimi kɔni ko o de y'a sɛgɛn kosɛbɛ nin waati laban in na a yɛrɛ tun tɛ bɔ kɛnɛma tuguni CNN a y'a sigi sen kan san 1980 san ka baara di denmisɛnninlakaw ma min ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu tun bɛ bɔ kunnafonidi kalanw na n'u tɛ se ka baara sɔrɔ a y'a sigi olu kama États-Unis kaw olu fɛ yen kɛnɛyako ta nasira la sa maa 3 bɛ sa bana min bɛ sɔrɔ ni ɲinɛw walima toto n'olu y'i kin o bana cɛjugu in sa ko kɔni kɛra maa 3 la maa 3 min kɔni tun bɛ bato dɔ kɔnɔ bato min n'o bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kapuvarikaw fɛ yen k'i kunda min ye Hollande kan o la sa maa 3 in kɔni k'u y'u bɛɛ lajɛlen labɔ diɲɛ seleke naani kɛnɛyasoba fɛ sa ka taa u furakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na min ye fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sa jamana 3 in olu ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na n'o ye Espagne ye Pays-Bas ale ni Cap-Vert a yira sa k'a fɔ ko min kɔni ye ngilɛw ye u ko nin tɛ t'u fɛ yen dɛ n'u furakɛra ka ban u bɛ taa de tiɲɛ don bana in tɛ yɛlɛma maa fɛ sa nka u nana n'a ye cogo min na olu sirannen don a kɔlɔlɔ ɲɛ ni furakɛli banna diɲɛ seleke naani k'u ta ka taa n'u ye sifinw n'u minnu si ma san 17 sɔrɔ olu ka senandolati farafinna tɔgɔ la u kan ka taa kɛ Marokokaw fɛ yen baara bɛ daminɛ nin kalo in tile 13 ka taa bila juin kalo o tile 2 min ye ndolati min bɛ tulon daminɛ sa Tunisie ale ni Maroc olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan a bɛ taa ndolati tɛrɛ min na sa o tɔgɔ dalen don Prince Moulay Alassane na ni ala sɔnna a ma fala ye min ye halisa kɔkan kibaruyaw olu hukumu kɔnɔna na ye an b'a yira sa k'a fɔ Afrique du Sud kaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ min ye taji sɔngɔ bɛ ka yɛlɛli min kɛ nin ye olu na diyagoya ka dɔ fara u ka sɔngɔw kan o la sa min ye Sud-Africains ye u kun ye don min fɔ ko o kun ye kununko ye fɛɛrɛ fɔlɔw sigira sa taji kɔni bɛ yen nka dɔ faralen don a sɔngɔ kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na yaasa a kana tigɛ ka ban pewu o fɛɛrɛ min sigira sa ko min ye maa caman kɔni jɛra n'o ye sabula dugudenw bolo a sɔngɔ ka caya ka sɔrɔ o ka fisa ni a tɛ ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na an ka baabu kuncɛli la. Minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna kununko ale ye kibaruya bɔ k'a bi k'a yira sa k'a fɔ min ye an ka wajulikɛlaba n'o ye Sheikh
Mamadu Dumbuya ni bɛɛ lajɛlen wele ko Mamadu Dumbuya ko ala to san 76 la bana kuntala jan senfɛ ni waleya in hukumu kɔnɔ sa minisiri ye taasibila kɛ min ye sangafo ye ka ɲɛsin fure ma maa mafalenba in a yɛrɛ sɔmɔ kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'a ka janaja bɛ sɔn ka kɛ sini Ibrahima Jawara ale ye min sɔrɔ o ko k'an ka jɛ ka o fana lamɛn. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. La hawla wa la quwwata illa billahi al-alil azim. An balima asilamɛw assalamu alaikum. Bi kunnafoni mandi koyi an ye kibaruya sɔrɔ bi an balimaw k'a fɔ an ka cɛkɔrɔba Sheikh Mamadu Dumbuya Allahu akbar ko a fatura bi. An balimaw an bɛ dugawu don kɛ Sheikh Mamadu Dumbuya ala ka hinɛ a la, ala ka yafa a ma, ala ka dawɔ nɛɛma. An balimaw Sheikh Mamadu Dumbuya a ye baara min kɛ silamɛya la wajuli la Mali la a ma dogo mɔgɔ si la Allahu akbar. An ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in a ye diɲɛ to bi an balimaw ni bɛɛ bɛ saya ɲini an bɛ dugawu don kɛ Sheikh Mamadu Dumbuya ala ka hinɛ a la, ala ka yafa a ma, ala ka dawɔ nɛɛma. Maliyɛnw a ye dugawu kɛ an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in dɛ, a ye baara min kɛ silamɛya la wajuli la eskei Allahu akbar. An balima silamɛw Sheikh Mamadu Dumbuya a ka janaza baaraw o bɛɛ bɛna kɛ juma nata le 8 mai 2026 jumasili waati a ka du kɔnɔ ɲamakɔ Sheikh Mamadu Dumbuya ala ka hinɛ a la, ala ka yafa a ma, ala ka dawɔ nɛɛma. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. La hawla wa la quwwata illa billahi al-alil azim. Ayiwa an bɛ dugawu kɛ Mamadu Dumbuya salo an yɛrɛ y'a kumakan tɛmɛ yan sabula bana tun y'a sɛgɛn kosɛbɛ. An bɛ dugawu kɛ sa ala k'a da yɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛmu ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Nin bɛ dan sigi bi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn ni ala sɔnna ma su in na babu ale kɛnɛ kan n'o ye hakilina falen kɛnɛ ye. Ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔn ɲuman kan ye sini kɛnɛya laban ɲuman ala k'a d'a ma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ aw kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ